qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêche, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Assalamu alaikum. Ame befe ka be wale nyimando. Nala sunama ame dugo ka be ka dugo yini befe. Nala ni kira sunama ko lairu be mo ka join. Inshallah angi lairu minta abone chana musoyi. La truko kunga no benani cheka kuma mombe ni no. Na nana ni doni dogaya e doni la goshili. Bon, la minda ko doni kwantala na e femu nga ka la jarabi. Abina kuma no e jinya mo ko nyana. Ate ka baraka la kana ta ko la minda ya fode. A fola na famba la e ka korobo. Parce que demati ke ni desele ka ni fena. Na la sona e bi do dajugu fe. Dajugu dun da nya mo ko ya kuma ta sini yere mo. Toujours ame boka doni nundi mo o sababu de la aka ta ka se ka barake. Yananga do anga barako no. Baba doni solima mi amino fofolo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulluka wal qatim lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. Ngale kan sesi nanga solima nala suna amba barakala mogofu ane anga sababu nyima no ya fana bawe o kofa am suraka do anga babu kono babu jumendo do la tru gundo fitini doni mogonya na isikora la ibsaka munke nala ni kira sunama ni mogo mi ata ala ka baraka do ala parce que amala ka fe nundi mogo bala ka bunya masikidi ba yo do fo don ti war ko esan ko te fami bo gala kono ina ala ta adi na mogo bo gala kono al na tiki ma du ya la ba du kwa o de ka manno ko ne ka kuma ko nana akoro be ka laje ni ki sike ki to mogo ya toro de ya ni ki yera toro ko do la jarabi ne chen na la sonama abede nafa ni kana ni ga dugo ga gribuke nala ni kira sonama ngoni la tru digana sisa toy nani di mafli tan flahoni ayo dodola bo la tru de nan de be sisa amina kuma uluri ka mogo ka don laru kan koni abina kunchebi o kofe la tru ere femi mina la tru ere fo bamananga chenyi fanana dona natola la tru ni wajulu kandu sadi ni mogo nya fandu la tru ere sigi chugo ere mina bedita mogo ka do ka fo la tru ko kan sante kwa fem sebelendu fem livru bo sera ke fen gazande nda do o chenga gazandu yere ki yere juge parce que toujours nous devons faire mo ko shika don langari muni madamu na dro ni ngalike ni ni ngamu na fana mo de fi ba toujours mbi sabal de ni karam ko fe karam ko bolodo disuka o ka kuma ni chen adi fam don isembola e bi fam don o ka mo koy client fana karam ko fana ti ala karam ko sababu tikidi ni nani mogola e mako fe ka kli bo ko konna na hasira bo ko konna na parce que hasira mo gonye sebendi karam ko bolo ala ratu samu parce que dinyo wono bebi lafiya fo hasiri ala ka fara jon kuna duka na la sona amina folo la tru den jumende la parce que atoy banani jumende sisa atoy tundigi garia ka fara morde zumana ka fara lausana ka alaba siki musa no kulaba sudi ba amina jumende ta sa toujours amina tundigi garia njeta o tundigi garia na nga mata sisa amina de mo gonye jumende ka mun kan nogo mogo bolo parce que toujours ma foi dema tigi tieni na nyeni abi depa dema ka toro kula tonigi gari amina di njedi ka ni jebi mogo bolo tonigi gari afle ne choko mina bi jeje ba denduru ka jela ika du hamidaka bana jugu bani ka du kono shubo ka dabali jugu tike ya fa mogo jugu ka dabali jugu tike hamidaka ika woro do ni ka jendu no balmage ambalamso ya do du kono duduru ulu ni nyogonche ita me ka fe ko mogo jugu ko do langar ko la banana sika controla to dige gare abso ko kala tru kono ngabi ci jimbara de ka toujours mo de fo ngo mo gon fu ti fem de to de don parce que ne be boka ni fe de ne ni bega ka mo ko la kana bo la kana ni yere ba dab ni yere de la ya fam o ko fe to dige gare kelen fana abi ba jege de yini mo ko mi manake barashi ya o shiala jija ba jege dingeli na kadi ba woro to dige gare afla tuko mina ache aka ni muruye yake hamida ka jeni
ni y'a jeni i ka a nimi i ka taa kolo fili sira kan n'i ka haminanko ye n balimakɛ n balimamuso n bɛ waati 5 de d'i ma waati 5 jumɛn de don seconde 5 miniti 15 heure 15 i y'a kɛ magoɲɛ min kama n'Ala sɔnna a ma Ala b'o gɛrɛsɛgɛ d'i ma wa tontigi gɛrɛ an b'a di o magoɲɛ 2 de la bon n'an b'o la sisan an bɛna mɔriden zumana na ni bɛɛ ko ko kɛnɛtigi don ale de bɛ adamaden ka kɛnɛ dilan o ye kelen a bɛ hinɛ don i somɔgɔw la a bɛ i somɔgɔw fana hinɛ don i la parce que jɛgɛ baara fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni dɔ b'a kɛ ka ɲɛ dɔ b'a kɛ ka tiɲɛ i b'a ye société bɛ taa dafirili kan bon an bɛna mɔriden zumana di bɛɛ ma i bɛ se k'a sɛbɛn i tɛ se k'a sɛbɛn mɔgɔ bila i k'a sɛbɛn parce que adamaden ye fɛn dɔ de ye ɲɛnɛmaya tɛ ban ni dilanli tɛ i y'a faamu mɔriden zumana filɛ cogo min na i b'i jija n bɛna d'i ma kɛcogo 2 de la parce que ale bɛ se ka mɔgɔninfin kungo don i ye wari min bɔ k'a kungo wari lasegin ma mɔriden zumana b'o kɛ i bɛ quartier min na i bɛ jamana min na i bɛ se k'a baara fana kɛ k'i kisi lagosiliko ni mɔgɔ ka dana juguya ma ka i ka kɛnɛtigiya d'i ma hali n'i ka kɛnɛtigiya minɛlen don i la tiɲɛ kan a bɛ tila k'a segin i ma parce que adamaden mɔgɔ si tɛ mɔgɔ jugu dɔn i m'a ye Ala ye dusukun kɛ dugufɛn ni dusukun tun bɛ jira an tun tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na mɔriden zumana i jija i k'a sɛbɛn turabi yɛrɛ da la n'o ye siɲɛ 16 ye i k'a nasi bɔ n'i y'a nasi bɔ sisan i jija kɔɔri mugu i bɛ kɔɔri mugu de ɲini i bɛ kɔɔri mugu tigɛ den joli den 16 i b'a bila mɔriden zumana nasi la i jija i ka marifa mugu dɔ k'a la i y'a faamu i bɛ quartier min na i ka kɛnɛtigiya min tiɲɛlen don i ka sɔrɔko min jɔlen don ne balimamuso ne balimakɛ a fɔ a la i ka dingɛ sen i ka a bɛɛ datugu o kɔnɔna na i y'o kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka na sira fiyewu k'a fɔ ko fɛn dɔ de b'a la ka kɛ e la ko mɔgɔ de nɔ b'i ka ko la ou bien c'est à dire mɔgɔ de ka dabali jugu Ala b'i kisi ka bɔ dabali jugu bɛɛ mɔgɔ bɛ bɔla ji ni bɔgɔ la cogo min na kɛta o kɛta kɛlen la mun min na mun kɛlen don a bɛɛ bɛ don dugumakolo jukɔrɔ i y'a faamu nka i b'a datugu i kɔni k'i jija i b'i bɔgɔ min k'a kan ji kana yelen ka bɔgɔ ɲigilen bɔ sanfɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn n'Ala sɔnna a ma i b'a ye magoɲɛ bɛ dafa sa nka i hakili b'a la mun na i bɛ joli dɔɔni sɔrɔ bon kɔfɛ fana ye mɔgɔ min ko kungo de b'i fɛ yen kungo ma bɔ kungo la i y'a faamu Ala ka hɛrɛ ye kungo dɔ ye ka dɔ fara guwa kan o kungo dɔ ye denwulu ye kungo dɔ ye kungo ma bɔ kungo la o mɔriden zumana kelen fana i b'i jija i bɛ bamanan kɔkɔ de ɲini i b'a sɛbɛn 16 fana de la i bɛ bamanan kɔkɔ de bila a la n'a yelela yanni kungo kɛbaaw ka na i jija i k'a fufu mɔgɔw ka taama ka don a la i ye wari min don kungo in na n'Ala ni kira sɔnna a ma wari tilancɛ Ala b'a lasegin i ma ni mɔgɔw ka hinɛ bon toujours n b'o de fɔ diɲɛlatigɛ sababu de bɛ sɔrɔ ta n'o tɛ mɔgɔ si tɛ wari dilan nka n'i ye sababu ɲini n'Ala sɔnna a ma i b'i ka sɔrɔ sɔrɔ bon o dakuruɲɛ 2 de kuma an da bi ka da mɔgɔw tulo kan laturu 2 kan bon salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu